سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. صلاة ربي مع سلامي على حبيبي خير الأنام. صلاة ربي مع سلامي على حبيبي خير الأنام. بعد شوفوكي دان الكتوف بعد الهاتوفي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور. هم بدي السلام سنة في سفنا كنبو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أو بلجلي بسم الله أكاتل سمى دي كانوا سنة في وكنا كلينكا أنا من الجبي ولندا أسيكتودو نواتينا نواتي هرما يكوننا أني مام بسم الله أنا تلسكنا الشيخ محمود كومي أمبافو بسم الله هير أني بعدين كوننا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وصل اللهم وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، أما الله سبحانه وتعالى تنو أما بركدا وكوفي أم بسلي أم كنت محمد كان نمان كشي على كوشايا كان كسبوا ناك دنكاني مغامو تورا وكو نيغاني نيوماني فوكتا سيجودوما. أستاذ كنا أنكلم كوفيك على تنو كبركدا أنكلم كوفيك سلي كربين كان صلى الله على الحادي البشير. أم بي علم باجي كلو أم بي أبالا جيلنفو dugukolo korona tlebi ane akenya kana bayanfa ambu bela jelenfo uka silamia kanuna ambu bela jelenfo ala kanu bedeme ala kanu bela jelendeme ala kan kishi kantanga ala kan sutura dugukolo sanfɛ ala kan sutura dugukolo duguma ala ka hinana nye ani lahara ala ka hinana siratu sanfɛ sahabi sama domina ala ka oke anni soja donye ala kan ka kalima labon bela jelenke la ilaha illallah muhammadu rasulullah ala kan be sawabama an ka fota an ka ketaw bela jelena. الشيخ محمود كما بسم الله عليك وفي أنا نيجالي جابي كناكا أنا نيجالي أنا أتومل دمني كلينجلي ني ألا أنجز كدو جابي منا ونك بيسكي ولانداي. الشيخ محمود كما نواتي نا نيجالي فلم يعملوا بيسكينا ني أمبال ما كدو كا دمكشي أكو علي في بانجبا فاتورة أبدوني بو ألا كي ni watina alibe afancini daga dukon nana fancini amso be adimso do fana be fancini dimso do de be noy u bela jeli mesi sodo no kona sodo mbe boka laben saloma salon dimso mbe dai noy ala ke dondola dugu jele dimso ndo yi kanto abamsoma kafo ale min filɛ a fantini fɛ ni waati na k'ale kin y'a laɲini ka tiɲɛni kɛ ni a ye. O kuma in denmuso in bamuso a ye kuma in minɛ ni ka kuma in kuru a kɔnɔna na k'a kɛ tiɲɛ ye. A ko ale yɛrɛ b'a dɔn ani ala ni ɲɔgɔn cɛ ale jɛyalen don, nka denni bamuso in a ye mun kɛ a y'a tigɛ ale la, a tɛ kuma fɛ, a t'a ka ko foyi sara a la. k'ale ni a taara ka taa ale sɔrɔ jamaw cɛla a bɛ bɛɛ de ta tɔgɔ ma ka bɛɛ lajɛlen fo k'ale ɲugulen sigilen to ten. ko kuma in kɔni a ma ɲɛ, kuma in taara lase ale fancini yɛrɛ ma. o ka jaabi kɛra mun ye k'a fɔ ko nin ko in ale kɔni t'a tiɲɛtigiya f'a yɛrɛ ka seereya a ko la, ko nka muso in kɔni bɛ k'ale minɛ nin cogoya in na. ale yɛrɛ kɔni lafiyalen tɛ du kɔnɔna na. ko yala i bɛ bilasiralikan jumɛn di ale ma nin ko in problème b'a la, a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di? ale bɛ se k'a yɛrɛ lajɛya maaw yɔrɔ i n'a fɔ ala yɔrɔ la ale lajɛyalen don cogoya min na. Ni de tun ye a ka ɲininkali ye.
so kone ala kan be sababama ala kanan to galona ala kanan to janfana so kone iba don junubu baw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen la junububa min bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden danga n'a bɛ fɔ o ma ko asab'ul mubiqat min bɛ kɛ sababu ye k'i danga kabini diɲɛ na yan o ye ka jɛnɛya galon da mɔgɔ dɔ la i y'a faamu an ye kibaruya caman mɛn ninnu na a ɲɔgɔn fɛn fɛn kɛra min ye galon tigɛ k'a da mɔgɔ mɔgɔ la ko nin ye jɛnɛya galon da na ala ye a bɛɛ lajɛlen danga kabini diɲɛ kɔnɔ an y'a fɛn fɛn mɛn dɔw bɛ yen muso furulen dɔw yɛrɛ bɛ yen an y'a kibaruyaw mɛn kabini bi ma se k'u ye galon da u cɛw faw la ala y'u bɛɛ halaki dɔw ye galon da u cɛw kɔrɔ la ala y'u bɛɛ halaki an b'a fɔ cɛ ɲɛ kamalen ye ni nin ɲɔgɔnna kɛra ko a bamuso bi ka ale minɛ ni a ye bamuso dara a la ale dun b'a dɔn a jogo tɛ dɛ a yɛrɛ b'a dɔn a jogo tɛ o tuma na sisan jɛnɛya dun galon ni a dara hadamaden na tiɲɛ tɛ dɛ nka maalankolon bɛ taa jɛnsɛn de jɛnɛya galon ma da an b'a Ayisa la wa maalankolon mɔgɔ dɔw ma taa jɛnsɛn wa silamɛ nafigiw ma taa jɛnsɛn wa i y'a faamu fo mɔgɔ ɲɛnama dɔw yɛrɛ bɛ olu yɛrɛ fana da donna na o tuma na olu ye fɛnw ye mɔgɔ man ka sigi a kɔrɔ an b'a fɔ an balimakɛ ye kalili kalite dɔ bɛ yen nɔ ni a ye o da yira a fanicinin muso in na sisan walima muso min ye galon da ale la o bamuso la sisan a ka ca la u bɛ dan sigi u ka ko la o ye jumɛn ye u ka kuranna ta u ka dangani kɛ nɛgɛ tigɛda ye fanda de ye u ka kuranna ta u ka dangani kɛ u ka mɔgɔw wele i y'a faamu u ka seerew b'u yɛrɛ la a kana kɛ an turunu yɛrɛ an damaw yɛrɛ u ka kuranna ta u ka dangani kɛ denmuso min ye galon da la u kana ni kuranna ye a k'i tɛgɛ da la k'a fɔ ko nin tun b'a fɛ ka bin ale kan ale yɛrɛ fana min ye cɛ ye ni galon da a fana k'i tɛgɛ da la k'a fɔ n bɛ kali ni ala de ye k'a fɔ ne m'a laɲini ka nin k'i la wa ne ma surunya ka nin k'i la n'a y'a sɔrɔ ne ye nin k'i la nin ka kɛ na muso fana k'i kalo la i bɛ ko tiɲɛ ye sisan i b'a tiɲɛ ye sisan o tuma na sisan an bɛ o fɔ ni ko gɛlɛyara ko dencɛ in ko a bɛna sɛgɛn ale dun bɛ komi n'a fɔ a yatimɛlama dɔ ninnu cɛ la i y'a faamu o tuma na a ka taa o kɛ tiɲɛ de bɛ laban koyi a ka taa o kɛ siga donna fɛn na n y'a kɛ n m'a kɛ o bɛ dɔ bi ka da la fa kɛra hakilimɛ ye o tɛ da la fa b'a denw dɔn yanni ko ka taa ɲɛfɛ o kana ni kuranna ye u bɛɛ lajɛlen k'u bolo da ala ka kumakan in kan k'u kali ni masaba in ye n'a y'a sɔrɔ ne den o tɛ lɛanu ye sa wa o tɛ lɛanu ye wa n ko cɛ mana a muso minɛ jɛnɛ n ko lɛanu de bɛ kɛ i y'a faamu o k'o kɛ dangakisɛ bilen sanpɛrɛn bɛ jigin galontigɛla kan sisan ni ba yɛrɛ sɔnna o ka kɛ an n'a ye ala k'an bɛ sababu ma o tuma na o ye nɛgɛ tigɛda y'a fanda ye o tuma ni cɛ in yɛrɛ kɔ ale b'a ta to ala ma a ma se nin si la ale dɔgɔmuso de ye nin ye a filila sɛtanɛ donna na an kana nin kɛ ala k'a ko tɔ ɲɛnabɔ a banna ni a y'ale denw ka se hakɛ la k'u bɛ k'a mankutu tiɲɛ yɔrɔ de la a ka nin fana kɛ baasi foyi t'a la o y'a k'a kɛ n ko sɔn k'a yɛrɛ jɛya ala k'an bɛ sababu ma an bɛ farankan dɔ kɛ Ustaz Kɔnɛ i b'a dɔn salon de don musow ka so o ɲɛsinnen bɛ salon ma cɛw ka so fana o ɲɛsinnen bɛ salon ma o tɛ wa ala kɛra mɔkɛ jan Hashim ibn Abdumanaf i b'a dɔn ale tun bɛ Nabila Ibrahima ka diinɛ na mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ tiɲɛ diinɛw na ala bɛ kɔdɔn dɔ d'i ma a tun bɛna soma yɛlɛma tuma min na an b'a fɛ kalandenw ka taa a ka khutuba in ɲini khutubatu Hashim ibn Abdumanaf lamma hadaratu alwafa a fatu kuma surunyane a ye Quraishiw wele i y'a faamu ka kuma camanba ladilikan camanba kuma ɲuman camanba k'o fɔ Quraishiw ye kuma nin kelen o kelen a kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ komi n'a fɔ sanukisɛ de a ye kana sɔn ka don fitina na fitina mana wuli
mɔgɔ dɔ kelen bɛ to kɛlɛ fitina in na a kelen ka fisa kabila ma ni mɔgɔ 100 o bɛɛ lajɛlen bɛ kutuba in na ka tila k'a fɔ tuguni an ka laɲini ye jumɛn ye ka tila k'a fɔ a la tuguni musow sigiyɔrɔ ani cɛw sigiyɔrɔ a ye o yɔrɔ ma janya ɲɔgɔn na musow bɛ si yɔrɔ min na ani cɛw bɛ si yɔrɔ min na a y'u yɔrɔ ma janya ɲɔgɔn na o kɔrɔ ye jumɛn ye a y'u yɔrɔ ma janya ɲɔgɔn na n'a ma se k'u yɔrɔ ma janya a kana u daw ɲɛsin ɲɔgɔn ma muso bɔra a siyɔrɔ la kaban cɛmanin bɔra a siyɔrɔ la kaban o bɛɛ ka daw ɲɛsin na o ye surunya de ye ale ko k'u yɔrɔ ma janya ɲɔgɔn na hali n'a bɛ dɔ ka pɔrɔtu yɛlɛma kɛ pɔrɔtu bɛ se ka yɛlɛma pɔrɔtu da bɛ se ka yɛlɛma o so da yɛlɛma ni fɛn ka nɔgɔya wa a bɛ dɔ ta yɛlɛma kɛnɛma na musomaninw ta bɛ to salon kɔnɔ cɛmaninw ta bɛ yɛlɛma kɛnɛma na a banna o mana kɛ o ma séparé wa o kumana ni o séparé la o kɔrɔ k'a fɔ i ye ɲuman kɛ ala k'an bɛ sababa ma an bɛ o fɔ k'o fara kan o kutuba in an b'a ɲini kalandenw fɛ denmisɛnninw fɛ u ka taa ɲini livuru kɔnɔ khutbatu Hashim bin Abdi Manas lamma hadaratul wafa ala k'an bɛ sababa ma fɛn caman b'a la hadamadenya ko caman b'a la a ye kɔlɔsiw bilasira n'a ye cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛw denmisɛnninw lamɔ cogo la a bɛɛ lajɛlen b'a la nka yɔrɔ kelen min bɛ an ka kuma kɔnɔ nin ye o ye musow sigiyɔrɔ ani u siyɔrɔ k'olu ni cɛw taw yɔrɔ ma janya ka bɔ ɲɔgɔn na ala k'an bɛ sababa ma o tɛmɛnen kɔfɛ faamuya sɔrɔlen kɔfɛ jaabi la n balan wɛrɛ ka ɲininkali bɛ yen a ko ale kɔni alhamdulillah ni waati in na ala ye sɔrɔ kɛ a ye san o san a bɛ taa hiji yala ni taabolo in ale ka taa nin cogoya in kan o ka ɲi walima a k'a ka hiji falen a yɛrɛ b'a dɔn a masurunamɔgɔ min n'a sɔrɔ a ma se ka hiji k'o la hiji a nɔ la yala ni filala jumɛn de ka ɲi ni b'a bilasira ni min ye u fila bɛɛ ka ɲi nka anw ka faamuya na dɔ ka ɲi ni dɔ ye i yɛrɛ hiji kɛ wariba b'i bolo i b'a fɛ i ka taa hiji san o san a ka ɲi walima fana i yɛrɛ hiji kɛ wariba b'i bolo i b'a fɛ mɔgɔ min m'a ka hiji kɛ fɔlɔ o ka taa hiji mɔgɔ min m'a ka hiji kɛ i ka a wari d'o ma o ka taa hiji an ko u fila bɛɛ ka ɲi nka anw bɛ dɔ fisaya dɔ ye o ye jumɛn ye déjà e hijira kaban i balima bɛ yen nɔ ala ma hiji seko ye silamɛ ɲuman dun don o ka hiji de o fana ka taa ka farida bɔ a kunna parce que e bɛna min kɛ o ye nafila de ye e balima bɛna min kɛ o ye farida de ye o kumana wari ka don farida la waati bɛɛ o bɛ girinya an b'an ka kuma in sinsin ni fɛn wɛrɛ fana ye an ka cɛkɔrɔba Muhammad bin Salih al-Usaimin cɛ dɔ tun bɛ yen muso kelen tun bɛ ale bolo nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ cɛw ka dan muso kelen ma o ye Usaimin ka fɛn ye Ustaz Kone muso kelen tun b'ale bolo a nana ka tara Usaimin ma ko muso kelen de bɛ ale bolo ko ale dun b'a fɛ ko ka muso filanan furu ko yale ale yɛrɛ ka muso filanan furu ko yale o de ka ɲi wa tari a ka muso filanan in furu wari di a balima cɛgana dɔ ma o fana ka muso kura ta de Usaimin ko ale ka faamuya na ko yanni ale kelen bɛ muso fila ta ko a balima dɔ dun bɛ yen muso furu se t'o ye ko a ka o ka diinɛ tilancɛ dafa siɲɛ kelen i y'a faamu déjà ale ka diinɛ tilancɛ dafara hali n'i ye muso furu i mana muso 4 furu a bɛɛ diinɛ tilancɛ in de dafara mais nin dun ka tilancɛ ma dafa i ye qiyasu ye sa ko kumana ko a ka wari in di a balimakɛ ma o ka muso furu o fana ta tilancɛ na dafa Usaimin y'a bilasira ni nin de Muhammad bin Salih al-Usaimin al-Allama ala mana ko min kɛ mɔgɔ min a y'o ko ye al-faqih a bɛ ko faamu kosɛbɛ ala ka hinɛ na ala ka yafa ma ala ka dayɔrɔ suma o kumana an bɛ kuma min fɔ nin yɔrɔ in na yanni e ka taa hiji san o san o kumana i balima bɛ yen nɔ silamɛ ɲuman dun de don an b'a fɔ mɔgɔw fana ye mɔgɔ min tɛ silamɛ ɲuman ye kan'o bila ka taa hiji koyi ala ko tɛ mɔgɔ min bolo e k'o bila ka taa a ma tuubi yɛrɛ fɔlɔ mɔgɔ min bɛ sali cogo la i b'o bila ka taa hiji mun na ko n'o taara hiji k'o na tuubi filɛlikɛla mɔgɔ min taa kolonkisɛ fililaw fɛ ale man ka don makan yɛrɛ e bɛ wari d'o ma ka taa hiji i ka wari tiɲɛna koyi hali n'a ye labɛn ka fɔ mɛlɛkɛw b'a fɔ la labɛnkɛla e ye filɛlikɛla de e bɛ taa filɛlikɛlaw fɛ i bɛ na min nɔrɔ dɔn i bɛ koloninw fili i bɛ taa buguridalaw fɛ o ka hiji tɛ minɛ o ka imura tɛ minɛ olu ala ko olu de kana don alikaba yɛrɛ kɔnɔ makan kɔnɔ o kana don a la n'i y'i ka wari don ka taa hiji i ka nafolo tiɲɛ an b'o fana fɔ nin yɔrɔ in na o kumana i balima silamɛ bɛ yen o kumana olu bila ka taa hiji u ka t'u ka farida kɛ e bɛna min kɛ o ye nafila de ye e ka farida kɛra o kumana olu ka farida kɛ
an bɛ o fusaya ka tɛmɛ san o san i ka taa hiji ye o ye an ka faamuya ye ala k'an bɛ sababa ma an ka fɔtaw ani an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na. Faamuya sɔrɔlen kɔfɛ nin jaabi in na tuguni ɲininkali wɛrɛ min bɛ an bolo kɔrɔ tuguni nin ye an balima wɛrɛ ka ɲininkali a ko tile 6 min bɛ sun sunkalo tɛmɛnen kɔfɛ n'o ye shawal kalo ye nin tile 6 suni yala ni maa min b'a su a bɛ jate k'a fɔ i ka sunkalo yɛrɛ ma dafa wa walima nin tile 6 in ala kɛra ka sunna dɔrɔn no walima wajibi bilen do f'i ka sun de. Sunna tɛ dɔrɔn ye wajibi fana tɛ bilenman ye i y'a faamu. Ala bɛ a ka jɔn ka hɛrɛ de fɛ fɛn dɔw dira anw ma ala kɛra sallallahu alaihi wasallam basa an siw man ca fɔlɔfɔlɔ mantɔnw tun bɛ se ka san 1000 ni ko balo mɛ anw bɛ san joli de balo sisan san 60 san 70 n'a cayara san 90 mɔgɔ min yɛrɛ bɛ o sɔrɔ kɛnɛya na k'a bɛ se ka sun yɛrɛ a man ca o tuma na ala kɛra ye ala deli a ka hɛrɛ camanba kɛ ale mantɔn ye olu de kɛra nafila sali ninnu ye shafi ni witruw b'o la rakate duha i y'a faamu rakate fajiri a ka fisa diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ o b'o la ani fana wa duha sali fana olu fana bɛɛ lajɛlen b'o la sun fana tile 3 kalo kalo ani tɛnɛ ani alamisa ko sun o b'o la ani fana fɛnba ni e ma se nin si la sunkalo bilasirali shawal kalo sunkalo sali kalo ka tile 6 sun o la k'o fara sunkalo kan ala kɛra ko k'o bi komi i ye san kalo 12 bɛɛ lajɛlen sun a fɔ mɔgɔ kan ka i tɔ nin promo in ka taa k'i to o kumana hɛrɛ bɛ mɔgɔ mɔgɔ la i tɛ nin wajibi ko ɲini i tɛ nin sunna ko ɲini limaniya bɛ mɔgɔ mɔgɔ la n'a fɔra ko promotion kɛra sisan ko hari i ka telefɔni na e bɛ o ko ɲɛɲini wa 150% 200% e bɛ ta kɛ k'i sigi k'i kɛ barikantanya ni farifaga ye a 200 nin b'i bolo i tɛ taa 200 sa i ka o 200% sɔrɔ wa ko bɛ ten n'o de koyi est ce que a wajibare ka i ka taa o 200 sa crédit la a ma wajibi kan nka munna i b'a kɛ o kumana fursa fo nani iza habbat riyahu ka faqtanimha fa kullu al-khafiqati laha sukun ni ka funu wula i bɛ min ta la dɛ a jɔtɔ do koyi o kumana ni wajibi ko tɛ fan kelen fɛ ni sunna ko tɛ fan kelen fɛ o kumana a wajibi a ma wajibi ni limaniya bɛ la i tɛ sɔn a ka taa k'i to a bada o kumana an b'a fɔ a ma wajibi kan koyi ala ye i yɛrɛ de n'i ka limaniya to ɲɔgɔn kan ala kɛra ka taabolo da a ko a ka mantɔn k'a kɛ ni maa min bɛ arijana ɲini tile 6 k'o fara sunkalo kan a b'i komi e ye san kalo 12 bɛ sun e bɛ sɔn ka taa k'i to e b'o wajibiya ko de ɲini tuguni e t'i ka intérêt lajɛ o kumana ala kɛra kɔni ko an k'a kɛ mɛ a ma wajibi an kan a ye bɛɛ lajɛlen n'i ka hɔrɔnya n'i ka limaniya to ɲɔgɔn na n'i kɔni ka kɛnɛ i kan k'a kɛ n'i man kɛnɛ fana n'a y'a sɔrɔ yanni i ka bana cɛ i kun b'a kɛ ka kɔrɔ ala b'a baraji d'i ma koyi ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ka hadisaw la ala ye mɔgɔ dɛsɛ dɔrɔra kama ɲuman kɛli la ɲuman min i kun y'a k'i ka taabolo ye ka kɔrɔ a bɛɛ lajɛlen baraji i b'a sɔrɔ wa ale juru tɛ sara koyi sunkalo kɔni o juru bɛ sara ni mure ye ni bana b'i la ni bana t'i la ala bɛ nin tile 6 in k'a d'i ma fu ni bana b'i la lesa alal marid haraj ala k'an bɛ sababu hakili la a faamuyana inshallah ni ɲininkali kelen kɔnɔna na mɔgɔ min n'a sɔrɔ i sunkalo sun nka i m'a bɛɛ sun yala i bɛ se ka nafila in fana sun wa tile 6 in fana sun k'a sɔrɔ i ka sunkalo yɛrɛ ma dafa fɔlɔ sa kɔni a bɛ komi n'a fɔ o misali a bɛ komi n'a fɔ sisan muso min dɔrɔn y'a bali a ka kalo labɔ la a ma sunkalo bɛɛ sun i b'a dɔn nin ɲininkali in bɛ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a bɛ san caman bɔ mɔgɔw b'a ɲininkali kɛ walima mɔgɔ min e voyagera i ye tile 2 tile 3 bila sunkalo la o juru bɛ e la o dɔrɔra minnu bɛ yen ni sunkalo juru min b'i la yali i bɛ se ka nafila sun kɛ ka juru in to i la wa walima i bɛ se ka tile 6 in kɛ ka juru in to i la wa an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ ɲɔgɔn fɛ nafila fɛn fɛn ye nafila kɛrɛnkɛrɛnnen ye i bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen kɛ ka sunkalo juru to i la nafila kɛrɛnkɛrɛnnenw i komi n'a fɔ sunkalo bilasirali tile 6 parce que anw y'a da la ko bilasirali an b'a bilasira i y'a faamu an b'a bilasira ni tile 6 ye o fana bɛɛ lajɛlen ye ko kɛcogo ɲuman ye i y'a faamu o kumana sunkalo bilasirali tile 6 ye i bɛ se k'a sun ka sunkalo juru to i la arafa don mana se ani sunkalo salibakalo tile 10 fɔlɔ in olu sunni ka taa bila arafa don sunni na i bɛ se ka o kɛ ka sunkalo juru to i la ashura fana mana kɛ i bɛ se ka tashuwa ni ashura bɛ sun
ka sunkalo fana juru to i la dɔw b'a fɔ k'i man ka nafila sun ka juru to i la o kuma in kuma tɔ ka jɛ dɔ nafila gansan de do koyi munna i bɛ se ka ninnu sun ka sunkalo juru to i la ko bɛɛ bɛ taa alakira ka kow de la dɛ kunfɛ ko tɛ dɛ hakilila ko fana tɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a musow tun b'u ka sunjuru sara waati jumɛn fo sunkalo makɔnɔ de don alakira muso ummahatul mu'minin radiyallahu ta'ala anhunna ajma'in u ka sunjuru bɛɛ lajɛlen tun bɛ taa sara fo sunkalo makɔnɔ de la u dun tun bɛ nin tile 6 in sun i y'a faamu u tun bɛ nin tile 6 in sun ka sunkalo juru t'u la arafa don fana u tun b'o fana sun ka sunkalo juru t'u la wa ashura fana don fana u tun b'o fana sun ka sunkalo juru t'u la o tuma na a bɛ bɛn i ka juru to i la ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu sun min ye nafila gansanw de ye sa i y'a faamu kalo kalo tile 3 nafila gansanw i y'a faamu kalo kalo tile 3 yanni ka o kɛ i sana ka o kɛ k'o kɛ sunkalo juru sara yɛrɛ siɲɛ kelen i y'a faamu i b'o kɛ k'o bɛn ni sunkalo juru sara ye walima fana i bɛ o kɛ ka tila ka tile 3 in sun i bɛ olu kɛ ten nɔ nafila gansan n fari fonina kan n b'a fɛ ka nafila dɔ sun ala ye i man k'o de kɛ ka sunkalo juru to i la yanni k'a fɔ k'i b'o kɛ i bɛ sana ka o i fari fonina i kan k'i bɛ nafila min sun dɛ i bɛ sana ka o ŋaniya yɛlɛma ka o kɛ i ka sunjuru sara ye o n'a dɔ bɔ i ka juru la n'o tɛ nafila kɛrɛnkɛrɛnnenw i y'a faamu nafila kɛrɛnkɛrɛnnenw hali tɛnɛ ni tarata i kan k'o bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ sɔrɔ i k'u baraji sɔrɔ tile 6 i bɛ o sun ka sunjuru to i la fɛn t'a la ala k'an bɛ sɔn ma n ka jate la faamuyana o bɛ farankan dɔ b'a yɔrɔ la o tuma na ala kɛra muso kuma kun t'a la sunnah sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhum ajma'in u kun bɛ nin nafila ninnu bɛ sun ka sunjuru to la ala kɛra ye o daga u ye o tuma na o dagalen don mantɔn bɛɛ lajɛlen yanzilu manzilatal umumi fil maqal ala k'an bɛ sɔn ma o tuma na minnu b'a fɔ juru i man ka juru to i la ka nafila sun o bɛ tali kɛ nafila gansanw de la n fari fonina kan ayiwa sisan kɔni n b'a fɛ ka tile 5 sun ala ye n b'a fɛ ka tile 6 sun ala ye juru dun bɛɛ la o tuma na n b'a fɛ ka tile 10 sun ala ye ten nafila gansan na juru dun bɛɛ la o tuma na e ko k'i ka juru sara ka bɔ i la siɲɛ kelen ala k'an bɛ sɔn ma ni tile 6 in sunni na i b'a sɔrɔ i k'a kɛ kalo daminɛ na walima kalo cɛmancɛ walima kalo laban ni lahala 3 in yala a bɛɛ lajɛlen dagalen don i k'a kɛ a bɛɛ dagalen don i k'a kɛ tarkul istifsal fi hikayatil hal ma qiyamil ihtimal yanzilu manzilatal umumi fil maqal ala k'an bɛ sawaba ma o kuma na i y'a kɛ kalo waati waati a bɛɛ b'a kɔnɔ i y'a faamu ala kɛra ko k'i ka a tugu ko ni mɔgɔ min ye sunkalo sun ka tila ka sunkalo salifitinin kalo o tile 6 k'o tugu sunkalo la a kɛra i y'a tugu ala sɔrɔ a ka ye a kɔnɔna na dɔrɔn baasi foyi t'a la ala k'an bɛ sɔn a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye na faamuya sɔrɔlen kɔfɛ nin ɲininkali na an bɛ taa ɲininkali wɛrɛ la ni tigilamɔgɔ ye ɲininkali kɛ hiji min na an y'a kofɔ hiji maa min hiji ɲuman kɛ k'a kɛ a kɛcogo la i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ye alakira mantɔn bilasira cogoya min na yala ko sira jumɛn de bɛ ye alahu subhanahu wa ta'ala yɔrɔ n'i ye hiji kɛ a kɛcogo la yali ala bɛ sara min d'i ma i kan bɛ o de ma a tigi kan b'o de ma ala kɛra ye nin fɔ ko sallallahu alaihi wasallam a ko hiji ɲuman n'i y'a kɛ a kɛcogo la kɔni hiji ɲuman bɛ kɛ a kɛcogo ye jumɛn fɔlɔ i bɛ taa ni wari min ye o kana kɛ surafɛn ye dɛ ka e bɛ place dɔ la ka surafɛnw fara ɲɔgɔn kan walima mɔgɔw taara surafɛn qualité ka ca koyi e bɛ kiiritigɛ la sa kɔnɛ e kɛra kiiritigɛla ye mɔgɔ min ka dossier b'i bolo o nana kana $1,000,000 d'e ma ke e ka o masiri i yɛrɛ k'e m'a fɔ a kana n'a ye e y'o minɛ surafɛn do koyi y'aw surafɛn do ala kɛra ko surafɛn de do i ta tɛ o walima e bɛ place bala kabini e bilala place la yɔrɔ min na mɔgɔw ni wariw bɛ kana u bɛ kana wariw d'i ma yanni e ka bila place la u ye wari d'i ma de n'u y'a d'i ma de n'u ka dossier ser'u ma i ka se ka facilité do koyi surafɛn do koyi o yɛrɛ de surafɛn yɛrɛ ye seba dɔ khatawura a taara jakaminɛ na mɔgɔw tun ye cadeau d'a ma a nanen yɔrɔ min na ala kɛra sallallahu alaihi a kɛlen k'a fɔ ko nin ye aw ta ye ninnu nin na nin na ala kɛra ko ɔhɔn n'i kun ma bila place in na a kun tɛ d'i ma a bɛɛ lajɛlen fara jaka kan o tuma na i ka place mɔgɔ bɛ cadeau fɛn fɛn d'i ma i ka place la i bonya t'i foyi tɛ a kun ye o ka se k'i san de a bɛɛ o de ye surafɛn yɛrɛ hakika ye parce que ni e dusukun magayara kaban e bɛ facilité k'u ye nkalon kan
o kuma na i bɛ taa hiji la ni min ye a k'a sɔrɔ nafolo jɛlen don ni i taara ni nafolo juguman ye suyɛnni kɛ nafolo dɔrɔn tɛ juguman ye dɛ surafɛn kalite bɛɛ lajɛlen y'a ye o kuma na sisan o kuma na n'i taara nafolo nɔgɔlen ye i bɛ labɛnka min fɔ ala kɛra ko mɛlɛkɛw b'a fɔ la labɛnka laka wala sa'adik i ka hiji tɛmɛnɛ ala mago tɛ nafolo nɔgɔlen hiji la o kuma na e ni nafolo jɛlen taara wa i y'a layidu ta fana i tun bɛ kojugu minnu kɛ i k'olu bɛɛ lajɛlen dabila i tuubilen taara ka taa hiji la i ye hiji baara fana kɛ k'i to hiji yɔrɔ la i ma t'i sigi k'a kɛ mɔgɔkɔrɔfɔ ye k'a kɛ barolankolon ye walima k'a kɛ kolankolon fɔli ye walima nin y'a don tan nin y'a don tan nin y'a don i y'o bɛɛ lajɛlen dabila i ka hiji ɲana hiji ɲuman ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna hiji ɲuman kelen a n'a shartu bɛɛ dafalen ko o sara kɔni sara foyi tɛ o la ni arijana kɔnɔ dɔn tɛ ala k'an don arijana kɔnɔ ala k'an don arijana kɔnɔ ala k'an ni yɔrɔ kɛ arijana ye k'a sɔrɔ an ma ɲange an ma fɛsɛ o kuma na hiji sara kɔni ye arijana dɔn de ye wa n'i b'a fɛ k'a dɔn i ka hiji minɛ na a ma ɲinɛ fana i nalen kɔfɛ i ka hiji la est-ce que yɛlɛma don n'i ka ko la tari yɛlɛma ma don a la ni yɛlɛma ma don i ka ko la o kɔrɔ k'a fɔ i ka hiji a dayagara dɛ ni e nanen kɔfɛ hiji la i yɛrɛ ɲɛ b'a la i ka ko bɛɛ lajɛlen sanjara ka taa ɲuman na o kɔrɔ ala hinɛ na k'i ka hiji minɛ ala k'an kɛ hiji bɛɛ lajɛlen minɛ wa billahi ta'ala tawfiq alhamdulillah Sheikh Mahmud an ka bi sigi ɲininkali a bɛna kuncɛ ni ɲininkali laban ye kan n'o ye hiji kibaruya ni waati hɛrɛma in na ani ni sigiyɔrɔ hɛrɛma la an b'a ɲini fɛ i ka dugawu kɛ maa o maa ni hiji hamina b'a la n'a ma se k'a sɔrɔ yala ala ka se ka nɔgɔya kɛ ka siraw nati walasa u bɛɛ lajɛlen ka se ka a kɛ o de ye an ka bi sigi kuma laban an bɛ min tɛnku i la an bɛ ala deli ala ka hiji nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka hiji nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka hiji nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye silamɛ fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni hiji ni i ni a ka kan i ka silamɛya jɛlen don i bɛ ala kɛra ka silamɛya in de kan ala ka hiji nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye ala ka hiji nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye hiji talaw u bɛ ka labɛnw daminɛ an bɛ dugawu kɛ ala y'a latigɛ mɔgɔ minnu ka taa ɲina ala ka u ka hijiw bɛɛ lajɛlen minɛ ala y'a nɔgɔya minnu ye ala k'u ka hijiw minɛ a ma nɔgɔya minnu fana ala an b'i deli i ka hiji nɔgɔya silamɛw ye i ka hiji nɔgɔya silamɛw ye i ka silamɛw ka hijiw fana minɛ silamɛ fɛn fɛn bɛ taa hiji la i k'u bɛɛ lajɛlen ka hiji minɛ i kan'u ka sɛgɛn kɛ fu ye i ka hinɛw na hari ni fili min yer'u la i ka hinɛw na ka yafu ma k'a bɛɛ lajɛlen minɛ i ka silamɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ da duguba in kan dugu min don hiji in kelen tɔgɔ Ustaz Ibrahim ni e ye farda sali lanzara kelen sali alikaba kɔnɔ a bi komi n'a fɔ lanzara sali 100 lanzara sali 100 ngo bi komi n'a fɔ san 80 ko farda sali de san 80 ko mɔgɔ min ye o kɛ yɔrɔ wɛrɛ la mɔgɔ min y'o kɛ Niger walima mɔgɔ min y'o kɛ Kuremale walima mɔgɔ min y'o kɛ Kanga walima mɔgɔ min y'o kɛ Bamako walima mɔgɔ min y'o kɛ sali la fɛn na Côte d'Ivoire e ka lanzara kelen e bɛ komi n'a fɔ i ye san 80 ko de kɛ alabato la o farda sali san 80 ko farda sali o de bɛ bɛn Makan ka farda sali kelen ma o tɛ fitinin dɛ o kuma na n'aw taara hiji la ka taa kɛ n bɛ sugu la n bɛ yaala sugu la i nakun ka fisa i yɛrɛ bakun ye koyi sugu bɛ yɔrɔ bɛɛ wa diɲɛ minɛn bɛɛ ye kelen ye bi koyi n'i taara Makan i taara Mali i taara yɔrɔ la a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye bi o kuma na i jija i k'i ɲɛsin ala ko ma i bɛ ka batu yɔrɔ de la i t'a batu na i k'i ɲɛsin a ma Madina fana farda sali kelen o bi komi n'a fɔ yan farda sali o 1000 i y'a fɔ o fana ye fɛnba ye ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen hijidenw n'a taara hiji la a y'a ɲɛsin sali ma alikaba kɔnɔna na a kana sɔn farda sali kaw jɛ i bɛ o min kɛ jama na fana o fana bɛ militi siɲɛ 100 i bɛ nafila min fana sali a fana bɛɛ lajɛlen militi 1 ni o minɛna e ye o est-ce que e bɛ tasuma y'i ɲɛna tuguni wa joko 2 kan minɛ i ye alikaba kɔnɔ a sujudu n'a rukuyi n'a duwawu e tɛ tasuma ye i ɲɛna lahara jodona ala ye hɛrɛ kɛ ala kɛra manto yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam ala k'an ka batu kelenw bɛɛ lajɛlen minɛna ala k'an ka batu kelenw bɛɛ lajɛlen minɛna ala kan'an to galon na ala kan'an to janfana ala kan'an danw yɛrɛ ala k'an hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh an bari alsilamɛw ni ngiya garisɛgɛ bɛ sigi la an bɛ ala deli ala k'an bɛɛ waati wɛrɛ inshallah wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.